an mɔgɔba tɛ olu la fɔlɔ min b'an bolo c'est à dire que san dɔ kɛra yan san 2 bɔɲɔnko jate n'i ye selenge ta sisan selenge i b'a dɔn o kun baraji kun jɔra walima a baara kun kɛra masiba ye ko ka sababu kɛ dɔrɔn gurupu min bɛ ji sama ka ji bila o dɔrɔn de t'u bolo u ye san 5 de sigi gurupu 2 nɔfɛ ni san nana yɔrɔ dɔ mɔgɔ bɛ kɛ ji la o tɛ ji sɔrɔ mais ji bɛ ka fankelen dɔ in tiɲɛ donc a yɔrɔ bɛɛ bɛ tiɲɛ donc groupe ntanya gansan o baara k'o kɛ quoi donc o n'a ɲɔgɔnna siw de bɛ yen quoi mais pourtant an ka kɛlɛ kɛ ka kuma fɔ groupe nana sigi sisan o gɛlɛya dɔgɔyara olu fan fɛ bon an filɛ yɔrɔ min na ko sisan an bɛ k'an ka jamana ko hali n'i y'a mɛn dɔ da bon ko u k'u kɔngɔ fa nucléaire ko an ka faamaw k'u kɔngɔ fa arme nucléaire la ka arme nucléaire la jɔn fɔ segu sajiw ko segu mɔgɔbaw segu dɔnnikɛlabaw kodɔnnabaw ko Sayo Kamara ka fɛɛrɛ kɛ ka na ni nucléaire baden ye ne yɛrɛ ɲininka ma ko nucléaire kɛra marabatigɛ ye sa quoi marabatigɛ mais est-ce que Kuyate ambition tɛ a mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛ oui mais quelle ambition mɔgɔninfin fɛn tɛ o n'i bɛ sɛnɛ kɛ i b'a dabɔ a kama dɛ k'a fɔ i bɛ taa yan bi i bɛ taa yan bi i bɛ taa yan bi kun kelenna tɛ yen ka kuma ten dɔrɔn nafa foyi de t'a la nucléaire bi an bɛ mun de k'a la mais olu e bɛ ka minnu fɔ olu ka faamu ye k'a fɔ ko ni jamana armée bonyana ko mɔgɔw bɛ i ka jamana bonya quoi mais ni armée forte min fina diɲɛ bɛ nucléaire farala ɲɔgɔn kan u dogolen filɛ Israël kɔfɛ ka tila ka bɔ yen Amérique y'a ta bɔ dogo la nucléaire bɛ c'est-à-dire que jamana minnu bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko Israël ni jamana minnu bɛ nucléaire b'a fɛn fɛn bolo ka fara Amérique kan u bɛɛ y'u fasa da sisan Iran na nucléaire de b'a bolo wa nucléaire filɛ nin Israël bolo ani Iran karila ɲɔgɔn na a kɛra cogo di nucléaire de bɛ Américain bolo ani Iran karila ɲɔgɔn na deli de kɛra pour que ko kana taa yɔrɔ jan yan'an ka taa se o ma fɔlɔ yanni mɔgɔw ka taa se fɔlɔ ni den kɔrɔbayara n bɛ karanpɔn san ka d'a ma n b'a don n b'a kɛ tan fɔlɔ den yɛrɛ ka lamɔ fɔlɔ den yɛrɛ ka bange fɔlɔ a tɛ ka kɔrɔbaya que den jumɛn ne ko de n'a sɔrɔ a bɛ kɛ tamasira de b'a la o parce que e ye CNT ni ministère de fɔlɔ yen na ministère jumɛn nana baraji kelen n'a ma an filɛ nin san 5 de kɔnɔ tan ministère jumɛn ye hôpital kelen ɲini ka d'a ma yan n ko INPP filɛ nin ye Konibugu n ko ministère dɔ a ma kan yɛrɛ ale de ka sigilen don yen ministère jumɛn ka projet sera k'a to ni an ye terrain sɔrɔ ka bɔ Kayi ka na Bamakɔ yan Kayi sira halakilen filɛ nin ye bolomafɛn kologirinw fɛ ɲɛ ma se ka sɔrɔ la fɔlɔ est-ce que o sɔrɔli ko ye koba ye wa o terrain wulila an ko k'o terrain kɛra korokara ye an yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ bon jamana o ma se ka ɲɛnabɔ fɔlɔ yɛrɛ a tiɲɛna de sa korokara tɛ korokara don korokara c'est-à-dire que bon o yɛrɛ tun y'a sɔrɔ korokara yɛrɛ don sa korokarani yɛrɛ tɛ korokarani yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn sa dɔw ko Sunjata don olu ma Sunjata dɔn bon pratiquement an bɛ yen fɔlɔ de non an bɛ yen fɔlɔ bɛ taa kumaw fɔ bon komi gouvernement yɛrɛ m'a fɔ tan minnu bɛ k'a fɔ tan an b'u k'olu de jaabi quoi affaire ninnu ma nɔgɔn dɔɔni mɔgɔw ka bɔ kulonkɛ kɔrɔ koyi mais Poutine kɛlen kan k'a bɛ centrale nucléaire di Poutine yɛrɛ de y'o fɔ dɛ ouais Poutine b'o fɔ o ye ŋaniyaw de ye ne k'i ma n'olu bɛ se ka kɛ san 100 kɔfɛ san 200 kɔfɛ ça dépend quoi mais pour que o ka se ka kɛ fɛn minnu kan ka se ka sigi sen kan fɔlɔ an k'o de ɲɛnabɔ quoi o de b'a to sira bɛ se ka sɔrɔ pour que ka se ka taa o bon kan quoi n'o tɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ courant yɛrɛ tɛ courant yɛrɛ mɔgɔ c'est à dire n bɛ fɛ k'a fɔ courant an mago bɛ courant hakɛ min na a man ca o mais mɔgɔ caman ka faamu ye min ye opérateur économique caman kɔni bɛ sɔrɔ Russie la entreprise baw bɛ yen nɔ minnu ni an ka jamanaw bɛ se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ se ka nin fiyɛ an ka jamana économie na yala e bolo o tɛ se ka kɛ yan c'est à dire que olu tɛna don a la ten o olu bɛna don a la de pour que ka fɛn sɔrɔ a la n'est-ce pas o fɛn bɛ sɔrɔ sira min fɛ o ye jamana yɛrɛ ka sinfonyali cogo de ye jamana yɛrɛ labɛn cogo jamana sɔrɔ bɛ lakana cogo di jamana kɔnɔ l'investissement ni mɔgɔ nana nafolo don an ka jamana kɔnɔ a bɛ lakana cogo di m'a faamu a sɔrɔ bɛ lakana cogo di a balo an ka jɛɲɔgɔnya o sira fɛ a labalolen don ka taa se kundama jumɛn ma o de bɛ lajɛ quoi parce que l'argent a peur de l'insécurité financière jamana kiriko bɛ cogo di jamana baarako bɛ cogo di jamana lakanako bɛ cogo di jamana yɛrɛ basigi bɛ cogo di politique sira fɛ jamanadenw bɛnnen don mun de la anw fɛ yan nɔ an bɛ kelen don o de bɛ bɛɛ bɛ lajɛ olu tɛna ten parce que wari b'u bolo ou bien k'an taara parce que an n'u sigira ka kuma o a tɛgɛ tɛ yen non a tɛgɛ tɛ yen olu b'a sɔrɔ ten donc olu tɛ se ka kɛ ten
sinon ni ceinture kɔni dɔ kɔni ceinture min kɛra maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kelen kelen sɔrɔ ceinture la Maliko la ceinture baden de kɛra e ka Amidu peut-être hali dɔ kɛra Amidu Traoré tɔgɔ la su na mɔgɔ b'o dɔn n'a sɔrɔ a yɛrɛ ba ni dɔ kɛra tɔgɔ la sɔgɔmada in na technicien ceinture ninnu kɔni ni ceinture tun bɛ ko dilan Mali la yan ça b'a sɔrɔ an tilala o. donc e ka faamu na an bɛ fɛ k'an sigi ni retombées mun ye i n'a fɔ ni engrais caman b'u fɛ yen blé caman b'u fɛ yen k'a fɔ transfert de technologie an n'u bɛnnen don fɛn minnu kan hali kɔsa na riz de raffinage président yɛrɛ taara o birikiden fɔlɔ da olu o tɛ progrès. bon yanni nin cɛ sini taga kɛra o maintenant sini taga ko bɛ ɲɛ jumɛn kan sisan bon yanni nin cɛ tagali dɔ fana kɛra Russie la ka kɔni bɛɛ ɲɛ fɔlɔ ani Russie bɛ ka ko dɔ kɛ o mais problème kɛra mun ye fɔlɔ fɛn min yɛrɛ kun nin donnen don ni c'est-à-dire que ni teliyala ni an kun bɛ se ka olu kow ye n'o dɔ ye terrain ko n'o dɔ ye kayisa ko n'o dɔ kun ye usine ko minnu kɛlɛ kun b'an fɛ yan n'olu dɔ kun ye fɛn caman ye da yɛrɛ tɛ ka don olu kuma la bilen da tɛ ka don olu kumaw la. Mali ne tun taara dɛ ministre de l'équipement et des transports a kun bɛ voyager la. oui sisan problème kɛra min ye o de ye hali an tulola ko raffinerie bon n'i y'a kuma mɛn i b'a fɔ ko nin y'o usine i b'a fɔ ko nin y'o baarakɛyɔrɔ fɔlɔ de mais nin dun tɛ filanan yɛrɛ o. Mali la yan. nin tɛ filanan ye ouais. mais nin tɛ jamana yɛrɛ ta yan minnu bɛ yen o tɛ kɛnyɛrɛyew yan. bon kɛnyɛrɛye o jamana o a bɛɛ fɛn kɛ min ka se ka nimaya dɔrɔn parce que komi ne ye fɛn dɔw fana f'i ɲɛna a bɛɛ ye jamana ta de o mais o ɲɛ jumɛn ma bi c'est à dire que n'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ fɛn caman bɛ a bɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye don ka taa sɔrɔ jamana ta de don parce que an kun ye jamana ka cakɛda ou bien jamana ka baarakɛyɔrɔ daw caman sigilen ye n'a bɛ f'o ma ko c'est à dire que so minnu bɛ yen nɔ ni jamana ta don bon n'a dɔ la n'a dɔ burujara n'a dɔ kɛra cogo dɔ la a kun fɔra k'olu bɛ minɛ an ma kunni jo sɔrɔ a la quoi donc jamana ta ni jamana tabaliya Mali kɔnɔ yan kuma bɛ yen de sisan quoi voilà parce que ne yɛrɛ fana ta ye min ye ne ko n ma fɛn de sɔrɔ bon an bɛɛ sigilen don ka ɲɔgɔn lajɛ a kuma kɔni kɛra muru dira avion nana bonyaw kɛra fɛnw kɛra kuma bɛɛ kɔni kɛra o de comme si i n'a fɔ tourisme i n'a fɔ kunpan bɔli tagama dɔ de don bon ne ma fɛn ba mɛn n tɛ se ka tɛmɛ nin yɔrɔ kan quoi ouais donc n ye fɛn minnu mɛn fɛnɛ n tɛ se k'a to ko n bɛ n sigilen to n yɛrɛ ma ka sogo k'a fɔ ko n bɛna fɛn dɔ miiri n yɛrɛ ma ten o fɛnɛ ma nɔgɔn dɔɔni ni maanifin si sera yɔrɔ dɔ la i b'olu ko ninnu nɛmɛ quoi. donc e mago bɛ ka magala yɛrɛ de. ouais bon minnu b'a ɲɛma minnu kun taara a kibaruya bɛ minnu bolo kun bɛ se ka fɛnw dɔw fɔ ka kolo giriya minnu baaraw bɛna se ka an nafa donc an tun bɛ se ka tugu la ka a jɛnsɛn quoi an bɛ se k'o kɔni kɛ voilà mais min sɔrɔla an bɛ se ka min fɔ o la o de ye nin ye. bon n'i y'an ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ sisan a politique étrangère an ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ e b'a ye cogo di. bon an ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ sisan kabako kɔni don dɔɔni parce que i b'a dɔn an ye kɛlɛw kɛra malidenw fɛ yan ko yaasa an ka jamana kɔkan bɛrɛbɛrɛli c'est à dire an ni jamana wɛrɛw ɲɔgɔn cɛ ko ɲaw fɛrɛ ka kɛ ka se k'a bila minɛn kura dɔ kɔnɔ min na a bɛ se ka tali kɛ waleyaw la waleya minnu nafa bɛ se ka se an bɛɛ lajɛlen ma o tɛ n'a fɔ gaɲa tigi gaɲa yan mais majɛ minnu bɛna ye anw ta la tuma bɛɛ o de ye i b'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ se ka min lakuru an ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna yan i b'a sɔrɔ o de bɛ kɛ majɛ kuma bɛɛ quoi an yɛrɛ ka ko la dilan cogo yan kɔnɔna na yan an ka politique interne mun de don ça se repose sur quoi quelles sont les valeurs défendues quelle est la vision à l'interne m'a faamu parce que ne ye jateminɛ kɛ an y'an ka politique extérieure an y'a défini k'a fɔ ni n'an bɛ jɛ kumaw caman fɔra maintenant an yɛrɛ fɛ yan nɔ sisan mun ye kɛbali ye mun tɛ kɛbali ye an yɛrɛ mun défini par rapport à notre politique interne ɲininkali de bɛ yen o voilà sinon ne ye jateminɛ kɛ a fɔra ko an ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ jɛ sira saba bon o ye diɲɛlatigɛ jamana bɛɛ ka sira ye de c'est trois grands principes qui conditionnent les relations entre les États o ye o dacogo ye mais an yɛrɛ fɛ yan mun de ye anw ka politique interne ye mun de bɛ yan mun de an ye o sigi ba jumɛn kan an y'o sigi kɔkolo jumɛn kan l'ossature
an y'o sigi pilier joli kan Mali yɛrɛ mara cogo bi an y'o sigi yɔrɔ jumɛn an ko an ni mɔgɔ wɛrɛ taw ɲɛfɔ k'a bɛ k'o sira de fɛ mais an yɛrɛ ta ye jumɛn yan ni m'o fɛnɛ sɔrɔ fɔlɔ ko ka gɛlɛn dɔɔni ɲɛ n tɛ ka ban kuma la dɛ mais ko ka gɛlɛn dɔɔni a bɛ faamu voilà a ka gɛlɛn dɔɔni quoi parce que nin ye ɲininkaliw ye caman t'o ɲininkali k'u yɛrɛ la caman sigilen don kulo la parce que dɔ wɛrɛ ye mun ye Mali ko la Mali ci ni Mali jɔ olu ka port t'a la olu ka foyi de t'a la olu de ka laɲini ye Mali ka ci de diɲɛ don o don ye mais a n'a cili bɛ kɛ sababu ye olu k'u ta sɔrɔ kɔni a ka ci dɔrɔn bon olu bɛ se k'u pɛ kumaw dɔ fɔ mais anw tɛ se ka kumaw bɛ kuma na an tɛ se k'a fɔ ten quoi voilà parce que jamukan yɛrɛ de b'o fɔ quoi ko nin waati kɛnɛ mana se ko kibaruyaw bɛ ta ka di ni kibaruyaw taara ka di mɔgɔ bɛ bila minnu ye hakilitigiw ye ala barika la fitinin bɛ minnu bolo k'olu bɛna yelen jɔ ko kan dɔɔni quoi parce que mais mɔgɔ i ka numéro bɛ bɛɛ bolo bɛɛ b'i lamɛn u ka définition min dira an ka politique interne ma ko dɔ ka message ci ma en tout cas notre politique extérieure a été définie sur 3 piliers sur la base de c'est-à-dire que c'est fondé sur 3 piliers. Mais pour la politique interne, c'est quoi? Mali souveraineté, les choix politiques, l'intérêt du Mali. Oui, on a politique extérieure. Maintenant, si c'est un qu'on a essayé, mais. On est mots de main. On connaît mis, mais on est mort à tâcher. Mais on est taillé du main sans. Un mot de don. Oui, vous avez encore choisi, ça va. Oui, n'taro. N'taro, qui est là, encore choisi. Kuluraga wa shosho tuluma do am taro minu ube ni muruba do af ya munde do ube mantin abepe parce que république ko kuma kon dala folo ntaro be démocratie ko kuma ko numbana la folo ko fe munu bala sa amodo nyefo nyokora c'est un peu ça quoi bon il y aurait même restaurant parce que Mandela de ko tout acte posé sans vision est une perte de temps ouais. Ouais, mais il y a des gens qui ont dit que bureau qui te donne. Ne ka nyingale mununga ka jabi dima i ka fo na dialogue intermalien ngashano akina mun tarul konna est-ce que otanga politique kanani ben en redama ga ben ouais ben la inine ga mais obite mesra mi fore politique ben la inine abite mesra mi fore politique am fa nga ben te mesra di men fa ka partout tia ka c'est pas ou du mais am fa ga te mesra mi fait o de ka fo nga ngo fom am be ka franchement jamana be bolo mun gambi am se ga bo digun gono to kam est-ce que oui am be fra ɲɔgɔn kan sira jumɛn kan c'est à dire que am be fra ɲɔgɔn kan ka mun de wele c'est à dire que mun yɛrɛ de weleli non fɛ yan non ko o ye priorité de priorité ma fama ni dɔw wele b'a fɔ ko peut-être ko lakana lakana n'est-ce pas mais est-ce que a ɲinina k'a dɔn n'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ni lakana ye kɔlɔlɔ de ye wa walima lakana ye ko de ye est-ce que le problème hein c'est-à-dire que l'insécurité au Mali est-elle une conséquence ou une cause? Hein? Jumɛn yɛrɛ de don wa? Kɔlɔlɔ de don wa walima kun de don? Bon, ni kun don a bɛ kunbɛn cogo di? Ni kɔlɔlɔ don a bɛ kunbɛn cogo di? Est-ce que o jateminɛ jumɛn kɛra k'an bɛn n'o kan k'an wulila n'o sira ye? Sinon ne kɔni k'a yɛrɛ kun na an ye sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan k'a ye minɛn min kɔnɔ lakanabɛlanw fɛ yan kɔlɔlɔ dɔrɔn de don. Manque de vision kɔlɔlɔ dɔrɔn de don. Parce que lakana nana anw ɲɛna tilegan de fɛ koyi. Lakana taara k'a transporter kana de. K'a transporter. Parce la k'a transiter. K'a bɔ dugu dɔ la ka n'a filɛ an dala yan o kɛra anw ɲɛna yan. Tuma min na an b'o kɛlɛ kɛ fɛn bɛɛ fɔra a ma. Mɔgɔw taara kaso la waati ka dɔw jogin k'u tɔgɔ wele ko fasodenjugu k'u gɛn ka b'u ka baara la k'u mɔgɔ sa. Ça a été préparé, transporté. On s'est dit que aucun était Sénat. Aucun n'était Sénat. Et c'est parrainé. C'est encouragé. À quel moment ça a été financé. Dieu ne veut le connaître. Ah, il va ça, on est mal de Clovana. À quoi on est ça? Comme à Franco Hakila Falente Jamala qu'on a blanc, embêté Ningalé que ça. Ceux qui sont habilités à répondre à ces questions-là. Mais ni wati tratado
mun baara min ni a kɛra kayikaw fɛ yen yɔrɔ an ka armée kɔni wuli ka jɔba kɛ ka se ka o mɔgɔ ninnu ka se ka dankari la mun bɛ ka na ni nin ye sisan nɔ i n'a fɔ a don kelen kama dugu 7 ka se ka olu kɔni ka se ka na bamaca wale k'a fɔ k'a bɛ kɛ o dugu 7 kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ. Bon an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ tiɲɛni donna an balimakɛ kunna n'o ye Ibrahim Jawara ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka a kɔfale hɛrɛ la yarabi ka dugawu kɛ fɛnɛ Ala ka dɛmɛbaga sɔrɔ yaasa hali bi min tiɲɛna kunna o bɛ se ka falen cogo min na o bɛ se ka dɛmɛ cogo min na k'a bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na ale kelen tɛ an bɛ tasibila kɛ ka taa se a dɔ la mɔgɔ dɔ y'a jira k'a fɔ k'olu ka mɔgɔw tora la u ma mɔgɔ minnu bisigi ni tiɲɛni ye bon olu bɛ se ka kɛ kɛlɛ la a bɛ se ka kɛ bavure ye balle perdue bɛ se ka mɔgɔ dɔ ta n'o ye a ma dabɔ a kama mais a fili bolo ma a ko nana kɛ parce que ko ninnu bɛ kɛ cogo min na a bɛ fɔ cogo jumɛn na souvent n'i taara i yɛrɛ sɔrɔ wagati gɛlɛn kɔnɔ yɔrɔ dɔ la a dɔ la a kɔlɔlɔ bɛ se ka wuli i kan donc minnu tora o cogo la n'o bɛ yen k'an bɛ Ala deli Ala k'u da yɔrɔ de ma k'o fara seedesiw kan o siratigɛ la fɛnɛ an bɛ dugawu kɛ mɔgɔw ye minnu joginna fo ka taa se peut-être a dɔ la ni gɛlɛya fɛn fɛn sɔrɔla mɔgɔ fɛ a ko la an bɛ dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ. bon maintenant n'i ye jateminɛ kɛ kɛlɛ ye fɛn dɔ de ye min ni a kɛcogo bɛ kuma de c'est-à-dire que a kɛcogo bɛ ko dɔ dana tigɛ kɛlɛ in tun bɛ jamana kɔrɔn fɛ bon a sɛnsɛnna ka na fo camancɛ bolo kan sisan maninkala maraw ni yɔrɔ caman ka na se fo segu maraw ma ka na se fo an kɔrɔ yan nɔ Joyila Bamako ni yɔrɔ minnu tɛ kilomɛtiri 100 bɔ bon sisan an ɲɛ b'a la k'a daminɛ Goki ka taa Ɲoro ka yɛlɛn ka taa fo bon Karata mara kɔnɔ kumaw bɛ sen na ka na i ɲɔgɔnna si wuli ka jɔba kɛ c'est comme n'a fɔ i b'a ye ko kɛlɛ bɛ ka bon kɛlɛ bɛ ka s'a banyɔrɔ la sa wa walima kɛlɛ bɛ ka turin ka gɛrɛ jamana fan bɛɛ la sa wa a dɔ la a kuma ni hakili jagabɔ ka kan mais an kɔni bɛ se ka min kɔni fɔ dɔrɔn o de ye ni tiɲɛnikɛlaw kɔni donna duguba ninnu kɔnɔ a dɔ la an ye min ye Bamakɔ yan bon hali n'u sera ka ko kɛ mais i b'a sɔrɔ u bɛ se ka repousser rapidement o bɛ lakuru joona voilà mais an y'o fɛnɛ ye Kayi kɔsɔn in na min kɛra bon o ye tare ye mais min ye kabako ye est-ce que u donna don min na u ye tiɲɛni kɛ o don de wa u donna cogo di maintenant u taara se fo gouverneur ka siyɔrɔ la ka taa tiɲɛni minnu kɛ yen bon vraiment mɔgɔ kɔni an k'an sigi n'a ye ka fɔ an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ ani minnu bɛ ɲɔgɔn na n'o ye marifatigiw ye a kana k'an kunna k'a fɔ ko an n'olu dɔrɔn de bɛ ɲɔgɔn na quoi voilà a kana k'an kunna k'an n'olu dɔrɔn de bɛ ɲɔgɔn na a kana k'an kunna i b'a fɔ an ni marifatigiw dɔrɔn bɛ ɲɔgɔn na non olu ta tɛ pɔri a la dɔwɛrɛ b'olu kɔfɛ yan non min ka girin yɛrɛ de ye kosɛbɛ donc n'an y'a bila an kunna ko an ninnu bɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn an bolo b'a jɛ et puis an ka fɛn dɔ bila an kunna an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na nin ye sɔrɔ ɲinini tɛ u ci la balo ɲinini tɛ u ci la faso jɔli ɲinini t'u ci la foyi olu kɔni ta ye dɔrɔn u bɛ se ka min kɛ u ka jate la ka dimi don jamana la olu b'o dɔrɔn de kɛ mais jamana de mago bɛ k'a ka lakana sabati ka na ni ji ye ka na ni courant ye ka na ni baara ye ka na ni basigi ye ka na ni fɛn caman ye donc san caman n'a b'o kɔnɔna na san caman a ka jija u kana aw bali parce que fɛn dɔ bɛ ka kɛ anw fɛ an bɛ ko sanga wuli de ye an bɛ kow kɛ sanga wuli de ye min ye siranɲɛ fɛn de ye o ye ni ninnu kɛlɛ fasugu bɛ k'i ka jamana kɔnɔ a man k'i bali foyi la o de ye tiɲɛ ye o terroriste bɛ ka wuli ka jɔ man k'i bali a man k'i bali foyi la a man k'i bali élection na a man k'i bali sɛnɛ la a man k'i bali mɔni na a man k'i bali c'est à dire que sɔrɔ a man k'i bali de o de ye tiɲɛ ye parce que olu ka laɲini ye ka tɔni de kɛ quoi u bɛ kow fara ɲɔgɔn kan de c'est comme n'a fɔ olu ka laɲini ye u bɛ yɔrɔ dɔ siri ni jeli tɛ passe a laban a bɛ funu a bɛ jeli ta a bɛ nɛn ta a bɛ amputé a bɛ tigɛ olu ka stratégie o de ye paralyser le pays mais ko dɔwɛrɛ b'u an ɲɛ bɛ minnu na k'olu tɛ dɔ b'olu kɔfɛ o dɔw olu ye jɔn ye bon a bɛ se ka kɛ jamana den dɔ ye a bɛ se ka kɛ
sigiɲɔgɔn jamanaw ye a bɛ se ka kɛ minnu ye kɛlɛ in nun don a bɛ se ka k'olu ye comme ne y'a f'i ɲɛna o kɛra anw ɲɛ wagalen ɲɛna tilegan dere fɛ cette criminalité transnationale là a été transitée officiellement devant le peuple malien a don minnu ko k'a kana kɛ olu de wolola ko fasoden jugu donc kɛlɛ min filɛ an dala nin ye mais o kɛlɛ tɔ de tɛ yan o kɛlɛ kelen de tɛ o kɛlɛ kelen de bɛ ka ɲɛnamaya diɲɛ don o don wa n'i wulila k'i b'i sen da a ta kan i b'a faamu tu vas comprendre tu comprendras wa ni tɔɔrɔ tɔɔrɔ ye jamana kɔnɔdenw ka kana siga la dɔ ka tɔɔrɔ don ni lafiya jamana kɔnɔdenw ka kana siga la dɔ ka lafiya don wa ni tɔɔrɔ min y'u kan kana siga la pour que k'a dɔn k'ala ka tɔɔrɔ tɛ e ka wuli k'i b'a bɔ yen n'i wulila k'i b'a bɔ yen i na da la ko i na fɛn ye i na dɔ ye fɛn dɔ ye min tɛ ala ye jigin kolo bɔ kan kana siga la je l'ai dit en connaissance de cause an y'a traversé cette traversée du désert an y'a kɛ de ne l'avons vécu walayi mais a kɛra mɔgɔ jɔlen yɛrɛ yan minnu dɔw ka faamu na sisan nɔ minnu filɛ nin bamaciya ninnu na ko kumaɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ n'olu ye yala e b'o hakilina ye cogo di kumaɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ ni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ diɲɛ kɛlɛ bɛ dabɔlen don kumaɲɔgɔnya de kama terroriste diɲɛ kɛlɛ bɛ dabɔlen don kumaɲɔgɔnya de kama le ministre Abdoulaye Diop a ko ko c'est un acte politique ko kɛlɛ min filɛ an fɛ yan ko politique de don. Donc c'est une expression politique en soi. Mais une politique menée par la violence. Alors quelle réponse il faut donner à la violence? Est-ce qu'il faut répondre par la violence? Ou bien il faut répondre par la diplomatie? Ou qu'est-ce qu'il faut faire? Donc il y a de nos politiques de dos. Ayiwa dɔ ka politique de don a tigi bɛ fɛ k'a yɛrɛ ta ɲɛfɔ ni kɛlɛ de ni violence de. Maintenant jaabi jumɛn bɛ e bolo i bɛ se k'a jaabi n'o de ye wa walima i bɛ se k'a jaabi ni ko min ye fo de fana ka se k'o dana tigɛ sinon diɲɛ kɛlɛ bɛɛ dabɔlen don kuma de kama kɛlɛ bɛɛ dabɔlen don kuma de kama maintenant kuma bɛ kɛ i fɛ wagati jumɛn cogo jumɛn na sira jumɛn fɛ ka mun de sɔrɔ e de b'o déterminer e de bɛ se k'o jate dana tigɛ sisan. E ko minnu an ɲɛ bɛ minnu na k'olu tɛ ko fɛn b'olu kɔfɛ mais est-ce que hali ni ninnu tɛ minnu bɛ ninnu kɔfɛ. o de kama n k'i ma sisan ni olu tɛ n'olu ye écran de fumée de ye. A bɛ ɲini k'a dɔn u bɛ jɔn de ka baara la donc o ye connaître la source du mal parce que gɛlɛya fasugu dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ walima bana fasugu dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ jangoro dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ tant que i ma se o lili ma i ma se a ju ma a tɛ ban a ju de bɛ ɲini k'a dɔn sinon e bɛ se k'a faamu cogo di mɔgɔ min jɔlen don i bɛ mɔgɔw dɔw ye marifa min b'u bolo n'i y'a dɔw ta u jɔlen don ni mugu ni kisɛ ni labɛn minnu ye. N'i y'a wari fara ɲɔgɔn kan a dɔw ka village bɛɛ o nafolo t'o cɛ a nafolo tɛ o dugu bɛɛ mɔgɔ bɛɛ bolo o kelen k'o sɔrɔ cogo di. o ye janfa ye. mɔgɔ min si bɛɛ a ma taa a tɛ ba pataja n'o ye n ko sɛbɛndenw ye ca darasa guafakalama ɲana hawaya a t'a dɔn a tɛ abcd dɔn a tɛ po dɔn o sigilen don drone b'o bolo drone i bɛ drone dɔn o b'o bolo o b'o bɔ min o donna cogo di. Président yɛrɛ ko Russie jamana kan ko drone b'u bolo ko drone kamikaze ye drone jumɛn ye i bɛ min wuli a dabɔlen don drone tɛ sigi drone caman b'a bolo f'a bɛ drone wuli ka taa fili a tɛ sigi f'a bɛ drone cɛ ka taa fili l'essentiel drone ka taa furun dɔrɔn a furun yɔrɔ la a banna c'est ça qu'on appelle drone kamikaze a b'a bolo f'a bɛ taa fili maa min bɛ yen nɔ ni ala cɛ i b'o drone nafolo fara i b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ dugu min na o dugu nafolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka san n'an sigilen don kuma la ni ketalakaw min y'a miiri ou bien ni kulubalakaw min y'a miiri k'a fɔ ko i n'o de bɛ kɛlɛ la kɔni i fiyɛra i ka miiri ta yɔrɔ a suruyara dɔ dɛ. mais e yɛrɛ bolo sa jɔn de bɛ se ka kɛ ninnu kɔfɛ. sisan kɔni a ka jamana kuma de bɛ ka gɛlɛya. o tanko kuma bɛ ka fɔ. cɛ Mamadu Awa Gasama filɛ nin ye fɛn fɛn an kana taa fɛn fɔ wali jamana mɔgɔ ma. ayi an kana taa fɛn fɔ wali jamana mɔgɔ ma wala. mais e bɛ ka drone i ka t'i yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ k'i ye dɔ fɔ i ka jamana mɔgɔ fisa wali tɛ dɛ ni de kuma e bɛ ka drone kamikaze mun fɔ nin parce que don tɛmɛnen na attaque dɔ deli ka k'an fɛ yan. cɛ ko mɔgɔ tɛ Seydou Umaru dalen filɛ n kɔrɔkɛ dalen filɛ nin ye MCA la a bɛ bana bolo a ye dɔ fɔ wali jamana de ma i ti sabali ban
Ukraine ko k'olu bɛ ka an ka terroriste de. hali bi an nana subhanallah est-ce que mɔgɔ bɛ sɔn ka mɔgɔ tɛna minɛ ka di Zelensky ma. subhanallah a dabila a dabila a bɛ i tɛ nin yɔrɔ tigɛ kɛnɛma mɔgɔ la an ka nin ɲɛfɔ ɲɔgɔn na. mais Zelensky y'a fɔ u m'o fɔ k'olu bɛ an ka bamaciw k'u b'u former mais i bɛ ka pratique min fɔ nin est-ce que an t'o de kɔrɔ. président taara Russie la président ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ an ka to président kɔ ko dɔ b'u kɔ an ka kɛ o ye ça c'est le nouveau code président ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ an ka tɔgɔ fɔ in bɔ a la. a n'a sɔrɔ an yɛrɛ don an bɛ se ka jafara kɔrɔ mais ni mɔgɔ wɛrɛ ɲɔgɔn cɛ ta la Seydou Umaru dalen filɛ yan fɛ kaso la. i fana bɛ k'i ban kuma la bi dɛ mɔgɔw fana bɛ fili ma. ayi non fili ko tɛ c'est la loi donc ce qui est sûr ninnu t'u yɛrɛ ma t'u yɛrɛ ma. mais autant don wa. non an b'o bɛɛ to yen sisan parce que a fɔra ko si kana kɛ Mali kɔnɔ yan an b'o bɛɛ de to yen. ayi mɔgɔw b'olu fɔ o. hali e sigilen filɛ yɔrɔ la don o don y'a fɔ ko autant de b'o i bɛ ka fɛn minnu fɔ a fɔ tɔgɔ mais o tigi y'a jira ko autant. kan'i ta o kuma ninnu fɛ dɛ dɔ bɛn filɛ kaso la min na o caman bɛ ka fɔ bi caman bɛ fɔ ka tɛmɛ fɛn an ka taa to yen. d'accord an ka taa. parce que i ma mɛn ko ɲaɲa kɔnɔ ko kiiri tɛ bɔ caman ta la mais ko ni ale kasira ko kiiri bɛ bɔ a la. an ka taa. ko mangoya fura. an ka taa. an ka taa ɲɛfɛ. n'an taara i ka bɔn bɔnna i ye min fɔ bɛɛ y'a faamu. a faamuna. awɔ i jo don a bɛ faamu janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi. donc n'an taara ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye dɔgɔkun kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔna la CNT maaw a kɔni n'a ma ye k'a fɔ ko décret kɔni taara fɛn min ye gouvernement fɛ k'a fɔ ko fɛn min ye jamana faama ye k'o ka san 5 ko k'o di a ma ka tila k'a laɲini fɛnɛ ko charte de la transition ko ka yɛlɛma kɔni ko k'o don a la a kɔni sera fɛn min ye wasaden bolo ladege n'o ye CNT gouvernement kun ye a laɲini ka san 5 k'a di jamana kungilenna min ni o bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin ale bɛ se ka sabati jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ cogoya min na i b'a ye k'a fɔ o baara min ni o kɛlen filɛ nin ye o k'u laɲinina maliden dɔw fɛ fɛn min ye sigi dɔw fɛ sigi min ni a kɛra jamana kɔnɔna la k'a fɔ ko sigi kɔni kɛnɛ kan a kɔni laɲinina ko ka parti politigiw ci parti politigiw cili kɔlen kɔfɛ o maaw fɛ u kɛlen k'o laɲini u tilala k'a ɲini tugun ko ka san 5 ko k'a di jamana faama ma o gouvernement kɔni y'o sɛbɛn ta sa ka taa CNT la CNT kɔni y'a jira k'a fɔ ko o baara min ni a filɛ nin ye san 5 ko k'a di jamana faama ma ni san 5 m'a bɔ ka san 5 wɛrɛ fara kan n'o m'a bɔ 5 wɛrɛ bɛ fara kan fo ka taa fɔ laɲini minnu bɛ yen n'o ye lakana ka sabati ka jamana bila basigi minɛn kɔnɔ ka sɔrɔ ka laɲini tɔw ko olu la sabati e kuma ye e y'a mɛn wa. non e y'a mɛn e y'a mɛn. CNT de san 5 fara CNT de y'a fɔ. sigi dɔ tun ma kɛ conseil na jamana ne y'o sigi ko dɔn an tun t'a to o ma ye o sigi kun ye CNT ka o sigi kun ye Mali institution dɔ de ye ou bien c'est pas sigi min y'a kuma fɔ o sigi kun dana tigɛlen don Mali sariya dɔ fɛ wa walima a kɛra cogo di. mais est-ce que an tɛ période d'exception na. ouais, exception ça veut dire quoi. n'an bɛ période d'exception na o fana bɛ ɲɛfɔ de o sariya jumɛn talen don c'est à dire que kuma ye min ye dɔrɔn o ye fɔlɔ an tun b'a fɔ de ko durée de la transition n'o ye transition waati min c'est à dire tuma min dili voilà mais sisan an bɛ ka mandat ko kuma fɔ mandat o de bɛ ka fɔ sisan mandat ko in de faamu dɔɔni bon o mandat ko in na a bɛ hakili jigin MINUSMA la MINUSMA tun bɛ yan nɔ san kelen o san kelen donc ni kɛlɛ ma ban san wɛrɛ bɛ fara san wɛrɛ c'est à dire san kelen wɛrɛ bɛ fara kan bon an ni Faransi ɲɔgɔn cɛ fɛnɛ o fɛnɛ tun bɛ yan fɛnɛ accord kɔnɔna na san 5 o san 5 ko fo ni kɛlɛ banna wagati min na sisan an bɛ transition fɛnɛ kɔnɔ o fɛnɛ bɛ falen na bon maintenant ka combiner est-ce que sariya dɔ de tun bɛ min taara k'a di CNT ma ko CNT bɛ se ka mandat di est-ce que o sariya de taara ka combiner. ale tɛ transition organe législative ya. ouais mais est-ce que o fanga tun b'a bolo wa en tant que organe législatif est-ce que o fanga de tun b'a bolo k'a bɛ se ka mandat di yan parce que mandat ye fɛn wɛrɛ de ye sisan ɲininkali yɛrɛ min ye tugun a fɔra ko olu yɛrɛ fɛnɛ minnu bɛ yen nɔ k'u tɛ mɔgɔ si tɔgɔ la bilen
u b'u yɛrɛ tɔgɔ la mɔgɔ min b'a yɛrɛ tɔgɔ la o de bɛna mana di o fana gɛlɛya dɔɔni dɛ est ce que an t'olu ninnu jateminɛ yanni a promulguera de an ma promulguer fɔlɔ an t'a la sigi an bɛ taa a kɔni fɔra k'u tɛ mɔgɔ tɔgɔ la yen bilen u tɛ mɔgɔ si tɔgɔ la yen bilen dɔw sisan u bɛ jɔnni tɔgɔ la yen u kɔni bɛ yen parce que CNT kɔnɔ mɔgɔ ye bon mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'a yɛrɛ la sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔ a yɛrɛ fana sɔnna ma k'i tɛ mɔgɔ si tɔgɔ la yen o wagati kelen i ka sɔn k'i bɛ mana ta k'a di bon i b'o k'o kɛ ni jate jumɛn ye i b'o kɛ ni hakilina jumɛn ye bon mais kan kabako ye min ye tɔn dɔ tun bɛ yen an bolo olu la walima an samara ka b'o la walima a dɔ la gɛrɛntɛ dara an kan pour que an ka b'u la o siraw b'a la o bɛɛ kɛra ko parce que sariyaw tɛ ka labato ye bon sariyaw tɛ ka labato an ma exception ko kuma fɔ an ye sisan kuma la n'an yɛrɛ fana donna ko dɔ kɔnɔ an b'a fɔ ko exception n'o ye ko kɛrɛnkɛrɛnnen ça veut dire quoi en ce moment mais a ma nɔgɔn dɔɔni quoi an kana an yɛrɛ siri diɲɛ don o don k'an yɛrɛ di diɲɛ ma k'an yɛrɛ siri k'an di an jugu ma quoi a cɛ ka jugu quoi parce que a fɔra de ko jamana ka taa ɲɛda kura kan bon ne a bɛ taa sira kura kan o sira kura kan ka expérimenter maintenant de o de fɛrɛ kan ka tigɛ sisan n'an ma k'a ye k'a fɔ kɛlɛ kɛra yan samasamalibaw kɛra ɲɔgɔn ɲɛcɛ yan nɔ ko a bɛ fɔ min ma ko kalata sariyaw n'o ye la loi électorale o bilala kɛrɛfɛ samasamalibaw nana kɛ yan i b'a la i t'a la i ye fasoden jugu ye i ye fasoden ɲuman ye o kɛra jamana sigi kan b'a falenni nɔfɛ yan o fana tila ka bila sira fɛ an nana bɛn dɔ la ko charte an bɛn'o min na o bɛ ka yɛlɛma c'est comme n'a fɔ plus an bɛ taa plus sariya bɛ dilan ka bɛn an tacogo ma o ka ɲi sa wa a bɛ bɛn o ma a ma ɲi sa wa a bɛ bɛn o ma sisan e kuma anw de ye sariya ye wa ou bien sariya de y'anw ye walima anw sariya yɛrɛ quel est le lien entre nos lois hein c'est-à-dire que entre nous et nos lois c'est-à-dire que fɛn fɛn bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ sira jumɛn bɛ ani an ka jamana sariyaw cɛ sisan o fana bɛɛ exception ko ye bon o de kama sisan o b'a jira k'a fɔ ko n'aw dɛsɛlen don ka nin ko ninnu lakuru dɔrɔn o bɛ dɛsɛ o b'a jira ko an dɛsɛra de quoi ouais normalement fanga ye mun ye c'est-à-dire que ɲɛdan kura ye min ye taabolo kura ye min ye falen ye min ye o ye fɔlɔ i b'a sɔrɔ ko de b'anw digi ka don kow da fɛ mais sisan f'an ka se ka se olu la de nous devons pouvoir c'est-à-dire que nous devons pouvoir contrôler la situation donc ni sɛbɛn b'an bolo ko kan anw de kan ka kow digi ka don an segonna da fɛ mais ni ko de bɛ k'an digi ka don an segonna da fɛ o ye ko jumɛn ni jumɛn de ye donc o b'a jira ko politique sira fɛ ko bɛ k'an digi ka don da dɔ fɛ lakana sira fɛ ko bɛ k'an digi ka don da dɔ fɛ sɔrɔ sira fɛ ko bɛ k'an digi ka don da dɔ fɛ diinɛ sira fɛ ko bɛ k'an digi ka don da fɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ko ne les aspects sociaux o bɛ k'an digi ka don da dɔ fɛ donc ni ko bɛ k'an digi ka don da dɔ fɛ o b'a jira ko minnu b'olu ko kɔfɛ olu de bɛ ka sebaya sɔrɔ an kan mathématiquement parlant c'est tellement clair comme eau de roche que c'est pas possible quoi an ka cogo dɔn quoi c'est pourquoi nous n'an ye ko ye ni minɛnw kɔnɔ dɔrɔn dɔw b'a kɛ wasoko ye quoi mais an b'a kɛ jɔrɔna ko de ye quoi parce que an ye nin camanba de an ye Yadima ka kibaruyaw mɛn quoi Faure Gnassingbé nana en 2005 an y'a ka kibaruyaw mɛn quoi an ye kibaruyaw mɛn diɲɛ in kɔnɔ yan an y'a mɛn quoi an ye kow ye quoi donc a ka gɛlɛn i kana kura yɛrɛ k'an ɲɛna yɛrɛ an ye Musa Tarawele ye a ka gɛlɛn mɔgɔ kana kura k'an ɲɛna yan quoi an ye Bandaw Tile kɛ yan a ka gɛlɛn mɔgɔ kana kura k'an ɲɛna a ka gɛlɛn quoi an ye Ibeka Tile yan a ka gɛlɛn an ye tilew ye a ma taa yɔrɔ la dɛ mais tellement que diɲɛ ka teli diɲɛ ko ka ca an ye caman ye a ma si bɛrɛ sɔrɔ mais an ye caman ye dɛ nin fɛn ninnu ma nɔgɔn dɔɔni quoi maa min yɛrɛ sɔrɔ k'ale tɛ maa tɔgɔ la bilen o bɛ tila ka mana di fo 5 ans cɛ kuma ka ca dɔɔni dɛ ka kɛ k'a fɔ ko sisan ko minnu tun fɔra ko olu tɛna kan bɔ bilen kalataw nɔfɛ fanga nɔfɛ ko o fana bɛ se ka kɛ sisan bon ko maga kana kɛ fɛn minnu na n'o ye jamana kɔnɔ a fɛn ma ko la forme républicaine n'o ye kanbɛn hakilinaw n'o ye bɛɛ bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ bɛɛ bɛ se k'i fɛla fɔ bɛɛ bɛ se k'i jɔyɔrɔ fa parce que a fɔra ko vivre en république exige beaucoup de chaque citoyen ko maga kana k'olu ko minnu na sisan maga kɛra olu bɛɛ lajɛlen na bon en même temps on parle du CNT ko de b'a sisan jalatigɛ kɛ a bɛ jalatigɛ kɛ mɔgɔ minnu tɔgɔ la fana k'o tɛ yen ko u b'a k'u yɛrɛ tɔgɔ la sisan kɔni ne kɔni ko n k'a ko ɲɛna a bɛ ɲɛ o la cogo di a ɲɛna kɔrɔ tɛ an y'a faamu ye sa on a tout compris
Amidou Traoré a kɛra cogo di ale y'an ka technicien ye ale kɔni bɛ k'i kan ɲɛ ni boisson ye dɔrɔn anw sigilen dɔrɔn jisuma de b'an bolo yan jɛgɛ fɛnɛ bɛ k'a bila dan na jamana in kun ko kuma bɛ fɛ ka gɛlɛya dɔɔni sisan quoi a bɛ sisan i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa ɲɛfɛ ka kɛ ni an ka parti politigiw kɔni kun ye sɛbɛnna don fɛn min ye Mali tribunaliw ɲɛkɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko partiw cili mun kɛra parti kɔrɔw a jirala k'a fɔ tribunal fila bɛ yen olu kɔni ye sɛbɛn olu kɔni y'u bolo don a kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ se ka u da don a la e b'o ko ye cogo di bon i b'a ye dɔn jamana kɔnɔ yan an kana ɲinɛ fɛn kelen kɔ an bɛ fɛn o fɛn na sikanba bɛ yen quoi bon sikanba bɛ yen i b'a ye o nɔ kan a yera ko damakasi kɛra fo sira saba damakasi dɔ kɛra ko dankarila mɔgɔw ka kannabilaw hakɛw la bon o damakasi i b'a fɔ a kɛra Mali tribunal bɛɛ la Bamakɔ yan mais tribunal min bɛ tali kɛ n t'a dɔn sigida fɔlɔ ni sigida wɔɔrɔnan olu de ko bon ko olu bɛna a kuma n'o ye a kiiri kɛ an filɛ nin kalo min na n tɛ joué de la donc o tile 7 n'o tile 8 donc n'a cɛ sa a bɛ labɛn c'est à dire fanga ye dalu min bɛ fanga bolo o ni minnu ye damakasi kɛ u bɛna taa u ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na donc u bɛna taa hakilinaw yira ɲɔgɔn na hakilina yira ɲɔgɔn na an bɛ fɛ ka min faamu o la dɔrɔn o de ye k'a fɔ fɛɛrɛ ani dabali ka tigɛ peut-être ko bɛ se ka bila minɛn minnu kɔnɔ yaasa bon sariya ka a ta ka baara kɛ jamana ka bɔ nin kɔnɔ quoi donc ko b'o minɛn de kɔnɔ ouais donc e yɛrɛ bolo a ko sen b'a kɔrɔ ouais sen b'a kɔrɔ kɛ donc o siratigɛ la an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o ye en tout cas parce que min ye kabako ye fɔlɔ o ye dɔw ko olu fɛko tɛ c'est à dire que kiiri tigɛlamɔgɔ dɔw ko olu da don yɔrɔ t'a la quoi bon olu da don yɔrɔ t'a la olu y'o kɛ k'u sinsin jumɛn kan minnu ko olu bɛ se k'a jalatigɛ o tuma an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ Mali kɔnɔ yan nɔ ni kiiriw tɛ ka boli ni sariya kelen ye voilà n'a sɔrɔ sariya kelen tɛ quoi parce que a kɛra dɔw sɔnna k'a fɔ k'u b'u da don dɔw ma sɔn k'a fɔ k'u t'u da don voilà dɔw ko min don ko non ko olu ka ko tɛ dɔw sɔnna k'u kun don a kɔrɔ maintenant minnu ko k'olu ka ko tɛ sariya min bɛ olu bolo o ye jumɛn ye minnu ko k'olu bɛ se k'u kun don a kɔrɔ ka kiiri tigɛ sariya jumɛn b'olu bolo o ye jumɛn donc ko b'o niveau de kɔnɔ quoi jamana kɔnɔ yan sisan donc an bɛ cogo min na ko bɛ jamana ko b'o cogo la quoi a ko bɛ ɲa jumɛn kan sariyaw tɛ kelen de wa les cours et tribunaux sariya minnu bɛ u ka ko dana tigɛ u ka sɛbɛya n'u ka kiiri tacogo kelenw de tɛ wa mun nana n'o ye minnu ko b'u sigi k'u da kɔrɔ an b'olu fana t'a la mais n'Ala ka jɛ a don kɔni an bɛna se kɛnɛ kan pour que an ka walandaw sɔrɔ jamana maracogo la parce que min ka bon nin bɛɛ la o ye jamana yɛrɛ maracogo ka dɔn jamanadenw fɛ quoi c'est à dire que jamana bɛ mara ni faamu ni kodɔn ni comme an ka cɛkɔrɔba b'a fɔ cogo min na n'o ye Amadu Seydou Traoré Amadu Jikɔrɔni a ko rien ne vaut l'intelligence collective du peuple foyi tɛ faso jama ka hakilimaya bɔ diɲɛlatigɛ fɛn foyi t'o bɔ bon hakilimaya dun jamanadenw ka lakolokolo ni jamana maracogo ye fɛɛrɛ minnu b'a la o ye nin n'a ɲɔgɔnna su de ko nin wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔ hakilina ɲuman minnu bɛ bɔ dɔnniya kuma minnu bɛ fɔ kodɔn kuma minnu bɛ fɔ baara bɛ kɛ n'o de n'o tɛ e k'i yɛrɛ sigi yɛrɛ ɲininka n'a kɛra ko bilenman tɛ dɔn bilen ka bɔ jɛman na jɛman tɛ dɔn bilen ka bɔ nɛrɛma la bon o jamana kɔnɔ kalan nafa ye jumɛn quoi kodɔn nafa ye jumɛn karisa bɛ sariya dɔn karisa tɛ sariya dɔn bi nafa jumɛn b'a la an ka jamana kɔnɔ n'a sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo bɛɛ la ɲa bɛɛ ma a bɛ danatigɛ ni jumɛn san ouais kuma bɛ yen dɛ parce que kow bɛ ka taa cogo min na tan il faut que an ka ɲɛ dɔ sɔrɔ a la quoi bon o kiiri ninnu kɛnɛ kan n'an bɔra yen ni jaabi min sɔrɔ o la an n'o fɔ dama kulo kan voilà en tout cas c'est déjà salutaire le fait que dɔw sɔnna k'u kun don a kɔrɔ parce que kiiri bɛ boli ka boli fɛn min kan o de ye ko hakɛw minɛna quoi donc kiiri yɛrɛ tɛ fɔlɔ dɔwɛrɛ kan n'o ye parce que kiiri bɛ boli min kan o de ye a bɛ ye k'a fɔ ko kiiri tigɛlamɔgɔ minnu b'an ka duguma kiiri kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ kannabilaw hakɛw lafasali la o b'olu ka sɛbɛya kɔrɔ donc kiiri bɛ ka t'o bolo de kan juge minnu y'a ye ten k'a fɔ ko b'a minɛ o bolo kan et puis k'an bɛ se ka foli bila o ma an bɛ bɔ
tanto ka taa jamana kɔ kan ka tila ka segin ka na i b'a ye k'a fɔ e wagati dama dama kɛ an bɛ se k'a fɔ Iran jamana i kɔni ye taama dama dama kɛ a bɛ se ka i ye faamu dɔɔni sɔrɔ a la Iran ni Israel cɛ gɛlɛyaba tun bɛ yen nin waati in na fo Américain yɛrɛ y'u sen don kɛlɛ la i da sera a ma kuma yɔrɔ dɔw la k'a fɔ ko Américain wɛrɛ y'u sen don a la Iran ni Israel Iran force yɛrɛ ye jumɛn ye parce que n'i y'a jateminɛ sisan nɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Amérique ye jamana min jamanaba don o bɛ Israel kɔfɛ ka taa se Grande-Bretagne ni Allemagne ma olu caman ka dɛbɛ kɛ fɛn min ye Israel ye a bɛ se ka kɛ dɔw ye dɛbɛ kɛ Iran ye dugu ma nka komi an b'a jigiya e bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye Iran ko la parce que e tagama dama dama kɛ yen nɔ a force ye mun ye. Bon an bɛ Iran sira kan kabini 2012. 2012. Mais ka kɔn ye 2001. An ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko Iran ye a ka 2% de son budget n'o y'a ka jamana sugu kɛmɛ o kɛmɛ o ye 2 bila yaasa u ni diɲɛmɔgɔ bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na o siratigɛ la Gawo pont dara o sira de kan quoi. Gawo pont ye Wabaraya pont de Wabaraya ye. Oui a sarala o de fɛ quoi. Bon ko na ɲagami cogo dɔ la. Iranien n'o de Mali ma. Oui. ATT mun kɛra ATT ka waati la. Awɔ ale de y'a kɛ. Bon ala nana kɛ an ye wulikajɔw kɛ 2010. Wulikajɔw kɛra 2010. Wulikajɔ hukumu kɔnɔna na fɛn min nana y'an fɛ o ye an ka mɔgɔ ɲini farafinna kɔnɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni i b'a ye k'a fɔ ko ale ka jɔ an ye quoi. Bon ale ka jɔ an ye o nana wolo min na o ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Karafi fɛn fɛ Ablɛ Wati fɛ yen an kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ablɛ Wati fɛ yen o kɛra ka bɛn sigi dɔ ma Sénégal jamana kɔnɔ sigi min wele k'a fɔ ko festival n'o ye Festival Mondial des Arts Nègres o sen fɛ farafinna jamana président 9 de tun bɛ yen o président 9 na an ni Mohamed Karafi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen sisan bɛn kɛra min na 2010 2011 k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Karafi fɛ yen yaasa wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ farafinna kɔnɔ o wulikajɔ ninnu ka se ka kɔkɔrɔ don a ka se ka sinfunya a k'a to farafinnadenw ka se ka wuli k'u jɔ ɲɔgɔn fɛ hakilinaw dɔw nɔ kan hakilina minnu n'an kun ka taa olu sogolo ɲɔgɔn sanfɛ o kun ka kɛ Libi de en 2011 mais yan'o sigi de cɛ ta donna Libi la bon ta donna Libi la sisan k'a ɲini mɔgɔ minnu bɛ se ka kɔkɔrɔ don kɛ yaasa farafinnadenw ka se ka wuli k'u jɔ ɲɔgɔn fɛ cɛ an ye sira sɔrɔ cogo dɔ la ka taa Iran pour que ka se k'a lajɛ olu bɛ se ka dɛmɛ min don wulikajɔw ni farafinna jamanaw ni an bɛ se ka parce que a ko ninnu ka gɛlɛn dɔɔni f'i ka kɛ ni mɔgɔ de ye minnu bɛ se ka ta fan ni nafa dɔn a la bon kabini o 2012 an b'o sira kan mais i b'a dɔn kabako nana kɛ min ye o de ye Karafi fɛnɛ binnen bon farafinna kɔnɔna na nɔ i b'a dɔn ɲɛjɛyɔrɔ tun tɛ yen k'a fɔ k'i bɛ se k'i ɲɛ don parce que Ablɛ Wati min n'an kun taara o fɛ yen ka nin ko in yɛrɛ bɛɛ kolokolo ye Ablɛ Wati de fɔlɔ kɛra mɔgɔ ye min ye Karafi yɛrɛ kɔbila donc farafinnadenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ɲɛjɛyɔrɔ tɛ yen ɲɛjɛyɔrɔ foyi tɛ yen bon an y'a ɲini ka sira bɔ ka taa diɲɛ gun wɛrɛ kan n bɛna min f'i ɲɛna farafinna maako b'an na dɛ maako b'an na la ilaha illallah cɛ min f'i ɲɛna i t'a dɔn ko maako b'an na farafinna yan f'i ka wuli ko an filɛ nin ni tɔɲɔ ni lebu ni lajaba kɔnɔ k'i bɛ ɲɛ dɔ sɔrɔ a la quoi i bɛ den min yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ k'i bɛ se k'a ɲɛfɔ ɲɛna ko b'a dɔn yɛrɛ bɛ ka min ɲɛfɔ cɛ man ca hali ka t'i ta ɲɛfɔ gerebudennin min n'an bɛ an bɛ gerebudennin min jɔlen ye nukɔrɔbɔrɔnin min jɔlen ye sirada kunna n'a bɛ k'a fɔ ko guide à la c'est-à-dire que ko guide à la gerebu dɛ taa i ta ɲɛfɔ ɲɛna dɛ ko a fisa i kelen don k'a fɔ k'i bɛ minnu ye ni bazɛnbaw ni karavatibaw ni subhanallah n'a mɛ an ka jamana ninnu ma nɔgɔn. E fɛ ko kabini Karafi ta la ko a ko bɛ kɛra ko an y'a jigiya ta k'a fɔ a dɔ la ale bɛ se k'a jɔ ni ko dɔ ye mais kabi ale taara ɲɛjɔyɔrɔ dɔgɔyara de bini ɲɛ jɔyɔrɔ min na a dɔgɔyara de bon fo ala nana kɛ faraɲɔgɔnkanw nana kɛ siraw dɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali yɛrɛ kɔnɔ yan n'o faraɲɔgɔnkan cɛba dɔ ye an yɛrɛ ye n'o ye ne Sidiki yɛrɛ ye n'o faraɲɔgɔnkan cɛba dɔ dalen filɛ nin ye Joyila
n'o ye Adama Ben Jara di Ben le cerveau o kɛra sababu ye ɲɛdan kura kun sɔrɔla quoi lakuruli kun sɔrɔla bon sisan o fɛɛrɛw kaban c'est à dire o fɛɛrɛw n'i y'a ta a ye ɲininkali kɛ quoi ko Iran ka force bɛ se ka kɛ min ye c'est à dire que Iran ka force kɛra o de ye quoi fara ɲɔgɔn kan baara tunya ani jamana fɛn o fɛn tun parce que jamana caman bɛ yen nɔ Américains ye minnu su ka bila a la mais bi ale de bɛ k'olu dɛmɛ au départ en Israël kuma di mais bi en Israël bɛ ɲɔgɔn na bi Israël ni taara olu ka jamana kan an ye Israël wele ko jamana mais olu bɛ Israël wele n'a fɔ an bɛ Barakani wele cogo min na n'a fɔ an tun bɛ Serval wele cogo min na n'a fɔ an tun bɛ Mouja wele cogo min na c'est une force d'occupation. Israël n'est pas un État chez eux, c'est une force d'occupation. On le veut le faire. On le veut le sort là, on veut le géographie là, on veut le littérature là, on veut le milieu, on veut le calan, on veut le don quoi. Donc Israël est force d'occupation. Israël kelenoga Israël nous a fo ka kan yɛrɛ la nous b'a kuma fɔ b'a fɔ ko ka yɔrɔ kana bila yɔrɔ min ye Palestine dugukolo ye ni Israël keleno k'i sigi ni a minɛlen don Palestiniens na ka di Israël ma donc olu b'a faamu cogo de la donc o faamu min bɛ yen i b'a ye ko Israël tɔgɔ min b'a la u bolo o de ye ko sioniste de don quoi sioniste kɔrɔ ye jumɛn n'a ye ka yɔrɔnin fitinin sɔrɔ k'a sigi a b'a ka fanga boli yɔrɔ tɔ bɛɛ lajɛlen kan n'a ye bolo sɔni fara sɔrɔ quoi a b'i bolo kala minɛ n'a y'o sɔrɔ a b'a bɛɛ minɛ ka taa quoi on appelle ça le sionisme donc olu kɛlen don ka kɔrɔ d'a ma ka taacogo d'a ma ka faamu d'a ma o siratigɛ la a yɛrɛw fɛ sisan jamana damadɔ bɛ yen nɔ i b'a ye ko Iran ka dɛmɛ b'olu ye n'a bɛ hali u ka kɛlɛcɛw labɛn wa a b'u dɛmɛ cogo bɛɛ la quoi n'o dɔ ye Hezbollah ye n'o dɔ Hamas ye ka taa se fo Hutu ninnu ni mɔgɔ kulu caman bɛ yen nɔ minnu labɛnnen don n'u bɛ kɛlɛw kɛ bon maintenant mun de nana kɛ Israël nana ye k'a fɔ Iran nana ye k'a fɔ ale filɛ nin sigi min kɔnɔ sigi in diinɛko b'a la ko politique ko b'a la mais komi adamadenya yɛrɛ fana lakanani ko b'a la o ni danbe ko fana yɛrɛ fana fanga ka bon u fɛ yen kosɛbɛ dɛ parce que olu b'a ye k'a fɔ o ye diɲɛ jamana kɔrɔbaw de ye maa tɛ se ka na olu ka jate la tilekandire de fɛ tiɲɛni bolo kan k'a fɔ k'i bɛ dankari olu ka danbe la o siratigɛ la u ye ala minɛ ka min kɛ o de ye sisan u bɛ baara kɛ u fɛ yen u bɛ jamanadenw lakolokolo ni jamana kanu ye ka tila fɛɛrɛ ka kɛ jamana senkolatigiw longotigiw ka olu lakuru ka tila ka fɛɛrɛ kɛ ka nafolo don ɲinini na dɔnni ɲinini ka nafolo don a la yɛrɛ de wa chercheurs la olu fɛ yen maanifin maa nafama ye dɔnnibaga de ye bazɛnbatigi tɛ vɛsidonnaba tɛ parfum fiyɛlaba tɛ sobatigi tɛ min ye lɔnnitigi de ye olu fɛ yen u kɛlen don ka ba dɔ de la bon u ye ba dɔ min na a ye nafa kɛ parce que a yɛrɛ k'a fɔ ko Israël ye kirinnin dɔ k'u ka taa o yɔrɔ la a bɛ n'a fɔ Israël tun b'a dɔn o sera yɔrɔ min na u y'a yira Israël la k'a fɔ o tɛmɛna yen kan quoi Amérique tun b'a dɔn k'u sera yɔrɔ min na u y'a dɔn k'u tɛmɛna yen kan donc bi i b'a ye bi Moyen-Orient kɔnɔ Israël min tun yelen don n'a fɔ o de bɛ se bɛɛ la walima k'o de ka fanga bolilen don bɛɛ kan bi a yelen don k'a fɔ ko non ko Iran ta in de ye wulibali ye c'est pourquoi kɛlɛ in kɔnɔna na Iran ye fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ n'o ye k'a fɔ arme nucléaire ko min n'u bɛ ka kɛlɛw nɔfɛ parce que ni arme nucléaire ko a tɛna fɔ ko bi Iran bɛ k'a ɲini pour que ka kɛlɛ kɛ n'a ye dɛ mais comme a bɛ ka kɛlɛw de nɔfɛ quoi parce que o sɔrɔlen bɛ ka ye n'a fɔ ko se b'i ye quoi ko se b'i ye quoi n b'a fɔ i ma ye tuma dɔ la diɲɛlatigɛ bɛ don fili fasugu dɔ kɔnɔ arme nucléaire bɛ maa min bolo bogo donn'o la a bɛ jɔn bolo bogo donn'o la Israël jɔn ye bogo don a la a tɛ min bolo n'o ye Iran ye e taara Iran de gɛnna bon Israël yɛrɛ m'o dogo parce que Israël de a don Trump la ko cessez-le-feu ka kɛ quoi parce que ni cessez-le-feu ma kɛ ni kalo kelen sɔrɔla nin na i b'a ye k'a fɔ nin tile 12 kɔnɔna na Iran kun nin dalen don Israël yɔrɔ o yɔrɔ kan k'a b'a gosi k'a da k'a ci ka bɔ yen n'u ka ɲininikɛ yɔrɔ baw ye n'u ka sɛgɛsɛgɛlikɛ yɔrɔ n'u ka espion baw n'u ka fɛnw a y'a bɛɛ gosi ka da tile 12 kɔnɔ u ye ja kelen dɔrɔn de yira dɛ u ka yɔrɔ belebele centre de recherche ba kelen non o centre de recherche ba kelen ye kelen de diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ wa kelen de don o yɛrɛ fɛ yen wa o nafa ka bon a bɛ san 91 de tiɲɛni fɔ u kunna san 91 lɔnniya de tiɲɛna u kunna o de digir'u la kosɛbɛ
parce que c'est des centaines de milliards. Donc yo to dugo yo de ira. Non, pas que yo to dugo, c'est que ni mi soro yoro to koni ye nanflade. To ye nanflade. Ka sababu kɛ Israël yɛrɛ tun bɛ sɔn ka ni kɛlɛ ninnu kɛ parce que très généralement Israël ka kɛlɛ a tigɛ Israël dugukolo kɔ kan. Mɔgɔ bɛ se k'a fɔ kɛlɛ min yɛrɛ kɛra Israël dugukolo kɔ kan k'o kɛra ka wasa nin wagati laban ninnu kɔnɔ o kɛra nin dɔrɔn de sinon u b'u to i fɛ yen ka tiɲɛni kɛ yen n'i y'u bon u ka mugu kunbɛlaw b'a kunbɛn mais mun de nana ye Amérique min taara base 10 ani kɔ sigi pour que ka se ka u lili don nin gun ninnu kan mugujugu bɛ kirin Amérique de dɛsɛra fɔlɔ mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ o de kɔ Amérique dɛsɛra fɔlɔ de ka mugu ninnu kunbɛn o de kama u sera Israël o. Amérique de kun kan k'u kunbɛn. Amérique de b'u a base ninnu sigi kun y'o de base ninnu sigi kun ye ka dugu ninnu bɛɛ ka fanga sɔrɔ u kan a sigi kun ye n'a ɲɔgɔnna si kɛwale mana kɛ ka se ka Israël protéger mais Amérique de dɛsɛra fɔlɔ k'a kɛ yanni mugujugu bɛ jigin yen Amérique dɛsɛra de. Bon, mugujugu bɛ tɛmɛ Amérique la ka taa tiɲɛni kɛ fo Israël k'a ɲini o yɔrɔ la k'a fɔ ko ni kɛlɛ ka jɔ ka sababu kɛ fɛn o fɛn tun bɛ Israël dɛmɛ ko ka se ka mugujugu ninnu kunbɛn dankarila bɛɛ la bon Amérique min fɛnɛ tun bɛ se ka hali dɛmɛ kɛ n'a ka pankuru ye kabi i b'a jateminɛ 2001 wagati 2012 2005 wagati o y'a sɔrɔ Israëliens ye technique min développé o ye ni i ka drone ninnu fɛ yen n'u mago b'a la u t'a jigin ni mugu ye quoi u b'a minɛ ka na n'a ye dɛ. Ah ok, n'a fɔ an ka muru b'a fɔ n'a fɔ u bɛ kɔlɔsi i b'a fɔ u b'a jigin ni kɔlɔsi ye quoi mais parce que i b'a dɔn diɲɛ bɛ falen de diɲɛ bɛ falen fɔlɔ kilisi ko bɛ sen na fɔlɔ subagako minnu tun bɛ hadamaden na a subagako bɛ ka falen de ye i m'a faamu subagako bɛ ka falen sisan subagako minnu b'an bolo o y'an filɛ ka kuma minɛn minnu na nin ye kɔnso minnu molu ni popo ni pankuru minnu b'an bolo o ni yumɛ minɛn minnu filɛ an bolo diɲɛlatigɛ subagako b'o de minɛn kɔrɔ mais wagati kun kɛra i b'a ye suya min tun bɛ hadamaden na o de kama mɔgɔ caman b'a fɔ sisan ko karisa bɛ nkalon tigɛ i n'a fɔ figida kɔmɔ ye sumaworo kɔnɔ de ye c'est à dire ale de y'a fɔ ko don bɛna se ko nin tile bɛna se quoi mais o y'a sɔrɔ o don ni mɔgɔw suya b'u la mais u ka ɲɛnɛmaya ma se nin suya ye u ka ɲɛnɛmaya kun tɛ nin suya in kɔnɔ quoi an kana fɔ k'a ma se nin ma parce que wagati bɛɛ n'a ka suya tile de don donc u ka wagati ɲɛnɛmaya suya kun tɛ nin kɔnɔ n'o ye ka se ka dilanni kɛ nin kɛcogo la tan a kun t'o kɔnɔ kɔmɔ y'o min lase min kɛ a don u ye kɔmɔko jɔ k'a don zanaw na ko karisa bɛ nkalon tigɛ ko figira kɔmɔ quoi olu tile mɔgɔw m'a tiɲɛ ye mais a bɛnna an ka tile ma hali bi an bɛ tilen k'o kuma kelen fɔ donc anw de kɛra nkalontigɛla ye sisan sinon kɔmɔ ye min fɔ o bɛ yen. non figira kun bɛ min fɔ o bɛ yen. awɔ min fɔra o bɛ yen mais a kun ye don min kuma fɔ lɔnjan kumaw don quoi a don a kun t'olu lɔn ni mɔgɔw ka lɔnniya kɔnɔ awɔ o don ni mɔgɔw ka lɔnniya kɔnɔ ale kun m'olu ɲɛ awɔ ale kun m'olu ɲɛ quoi c'est pour que kuma la n'i kɛra mun ɲɛ ni hakili ye ka taa se kundama dɔ ma i ni kara bɛ ɲɔgɔn na dɛ ni kara bɛ ɲɔgɔn na quoi. donc n'i ye ka kuma faamu i bɛ se k'a fɔ iraniyɛnw ka ɲɔgɔn minɛ o de y'u se yan. u ka ɲɔgɔn minɛ de y'u se yan o de nafa ka bon. donc u bɛ ka kɛlɛ mun nɔfɛ o t'u bolo arme nucléaire in t'u bolo. non arme nucléaire bi u bɛ ka arme nucléaire ɲini tɔgɔ dɔrɔn de kama tɔgɔ dɔrɔn de don c'est pour la dissuasion sinon jamana kelen dɔrɔn de arme nucléaire utiliser diɲɛ kɔnɔ ça c'est Amérique. Hiroshima ni Nagasaki ale sini a tiɲɛni bɛ sen na. a kɛra. wa Amérique min ni ale bɛ ka siga mɔgɔw tɔ ma k'a ma ɲi olu bolo ale kelen dɔrɔn de y'a utiliser diɲɛ kɔnɔ ale kelen dɔrɔn diɲɛ kɔnɔ a kelen mais pourtant a bɛ Israël min bolo ni Israël m'a dogo ni Israël de ma sɔn ka don hali a accord kɔnɔ o Israël a b'a bolo fo a b'a yɛrɛ ɲini n'a ye awɔ fo a b'a yɛrɛ ɲini n'a ye donc bi Iran bɛ k'a ɲini dɔrɔn juste pour que k'a yira k'a fɔ ko min mana a diya a b'o kɛ quoi sinon Israël Iran mago foyi tɛ arme nucléaire la donc minnu kama ko an ka taa arme nucléaire ɲini ka na n'a ye kɛlɛ min dara Iran kan arme nucléaire kama n'o dara an kan cɛ a bɛ gɛlɛya dɔɔni dɛ an ka nafoloni minnu b'an bolo yan fɔlɔ tɔɔrɔ min b'an kan o sababu la an m'o ɲɛɲini ko fo ka taa ni vraiment comme an ka sanu wa. an ka sanu. awɔ an ka sanu ni an ka fɛn minnu b'an nɔfɛ olu kama fɔlɔ. lithium ninnu. awɔ fɛn min b'an nɔfɛ fɔlɔ olu kama. donc kɛlɛ mun yɛrɛ b'an kan o nɔfɛtɔ ko de fɔlɔ. awɔ o ye nɔfɛtɔ de ye awɔ kɛlɛ m'an kan dɔwɛrɛ tɛ o ye nafolo m'an bolo yen nɔ sinon mɔgɔ foyi t'an yɛrɛ nin kun na
an ka dugu jukɔrɔla ouais an ka jamana dugu jukɔrɔ nafolo n'a a pan a politique na voilà ka se ka en tout cas an ka contrôler pour que hali a dɔ la an fana nafa bɛ se ka ye quoi en tout cas ni kɛlɛ fasugu dɔ wulila u bɛ se ka na anw cɛ cogo min na ka taa nafa an cɛra cogo min na première guerre mondiale la a bɛ se ka k'a nafa dɔ ye quoi nous serons des chars à canon des tirailleurs sénégalais donc après la guerre ils vont nous conduire à la boucherie on verra après quoi. o waati ma tɛmɛ o de bɛ sen na hali sisan o de bɛ sen na hali sisan min bɛ sen na sisan imagine an yɛrɛ dama de bɛ ka su ka bila ɲɔgɔn na san joli joli farafinna jamana bi minnu bɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ ye jumɛn ye an yɛrɛ dama bɛ ka su de ka bila ɲɔgɔn na nka an tɛ ka yɛlɛma de ko de bɛ gun an na an tɛ gun ko la ko de bɛ se an na an tɛ se ko la. yani an ka sigi ka na jamana kɔnɔna la gɛlɛya bɛ togo e y'a ye cogo di mun i b'a faamu cogo di. bon gɛlɛya min bɛ togo dɔwɛrɛ tɛ o tu sais i b'a dɔn ko farafinna dɛsɛra de ka bɛɛ di a yɛrɛ ma c'est à dire farafinna dɛsɛra fɛn min ye bɛɛ ye ka bɛɛ sɔrɔ a yɛrɛ ye ka mara cogo sɔrɔ a yɛrɛ ye mɔgɔ b'u yɛrɛ ye mara min kɔnɔ an dɛsɛra bon fo a kɛra ni min nana fanga la bon ayiwa o kɔni de b'a miiri sa k'a fɔ ko ale de kan ka to fanga la an b'o de kɔnɔ sinon e k'a lajɛ fort de tɛ yen bi komi a fɔra k'an kana fɛn fɔ jamana ɲɛmɔgɔ si ma mais fort de kɔni bɛ yen mɔgɔ b'i fa jeguya ni sogo la k'a sɔrɔ i m'a kolo kari mais fort nana fanga la en 2005 a fa n'o ye Yadima ye i b'a ye Yadima n t'a dɔn o ye san 38 kɛ fanga la a fa o fatura don min na o don kelen o y'a sɔrɔ fort ale de sigilen don u ka mini kunna o n'u ka équipement o don kelen a bɔr'o la ka kɛ député ye o don kelen ka b'o la ka kɛ assemblée président ye o y'a sɔrɔ assemblée président bɛ tagama la k'a ɲini ko kana don jamana kɔnɔ o don kelen ale min kɛra assemblée président ye sariya tun b'a jira ko ni assemblée président ye k'e de bɛ kɛ président de la république ye o don kelen kana kɛ président de la transition ye président de la république par intérim ka tila k'a ɲini ko élection ko kuma ka constitution falen o donni bɛɛ assemblée kɔnɔ wa constitution falennen o y'a jira k'a fɔ ko élection ko kuma tɛ yen kumaw cayara diɲɛ fɛ o kɛra février mars avril u na élection kɛ élection kɛlen fort sigira fort sigilen nin y'o san 20 ye san 20 kɔfɛ a kɛlen don Bakarijan ni Bilisi ta ye sisan kɔni an t'a dɔn Bakarijan ni Bilisi sisan kɔni en tout cas Segu Bakarijan sera Bilisi la mais an tɛna dɔn sisan ni Togo de n'a bɛna kɛ cogo min na an sigilen don on observe c'est l'Afrique c'est le continent a fɔ min ma ko continent de l'incroyable talent par excellence ni jamana farafinna ka di ne ye trop fort mais bon en fait n k'o jɔ sa dɔ kana na to ta k'o kɛ fɛn dɔ ye cɛ o u b'a fɔ ko maliyɛn dɔ bɛ ka fort soutenir yan k'o cayalen don ko min nin cogo la quoi bon finalement an bɛ ka a fɔlen don ko CEDEAO kumana bon peuple kan bɛ kɔnɔ ko kuma t'a la ko wagati fɛla farafinna an bɛna to nin bolo ma sa o diyagoya kɔni don o don diyagoya dɔ bɛ wuli diyagoya dɔ bɛ sigi diyagoya Allahu akbar ala kɛ ni fanga in ka di de ko donc fort ye san 20 de kɛ fort ye san 20 kɔni fa salen kɔfɛ fanga b'ale de bolo on appelle ça la dynastie fort non la dynastie Yassimé ale fana bɛ fɛ ka to yen sa fana kɛra wagati min na quoi an b'o de taga sigi na bi bon an bɛ dugawu kɛ mais ni wagati kelen dɔw bɛ ka sa dɔw bɛ ka jogin bon sataw bɛ ka sa jogintaw bɛ ka jogin minnu bɛ ka don kaso olu bɛ ka don kaso la minnu bɛ ka boli olu bɛ ka boli wa wagati kelen ale bɛ ta kɔni wusulen don sa mais CEDEAO bɛ se ka mun kɛ CEDEAO tɛ se ka foyi kɛ o la CEDEAO ne peut rien ne ye nin fɔ nin kɛnɛ in kelen kan n ko CEDEAO bɛ ka taa cogo min na CEDEAO b'a yɛrɛ détruire de mɔgɔ si fanga ma CEDEAO détruire a donni ma an bɛ k'a fɔ mɔgɔ bɛ ka n'o ko nous on est qui pour que k'a fɔ ko nin bɛna CEDEAO sɔrɔ parce que les gens ne comprennent pas que i bɛ ka min kɛ k'o de bɛ k'i détruire i yɛrɛ bɛ ka min kɛ dɛ o de bɛ yɔrɔ can awɔ kɛ i bɛ tɔn kɔni bɛ yen kulo bɛ yen surtout kulo min don jamana de b'a kɔnɔ seti min tɛ jamana ye tɔn tɛ se k'o hakɛ sɔrɔ hakilina min tɛ jamana na tɔn tɛ se k'o hakɛ sɔrɔ
Parce que fɛn min b'a kɔnɔ min ɲɛna a kɔnɔ kosɛbɛ ça c'est la dictature civile et militaire o de ɲɛna a kɔnɔ CEDEAO kɔnɔ CEDEAO kɔnɔ wa o de y'a ci o de bɛ k'an ka jamana ninnu bɛɛ ci dictature civile et militaire o de bɛ ka farafinna ci sɛgɛn quoi depuis à nos indépendances jusqu'à nos jours an b'o ta ka bin de kɔnɔ san duuru o san duuru piriw san tan o san tan piriw ni min ta janyana san mugan piriw piriw o piriw n bɛ bin ka wuli de la n bɛ bin ka wuli la wagati min na k'u ka arme k'u ka bɔnba tonigi d'aw ma yan subhanallah parce que n tɛ fɛ ka dɔ kuma dɔ la quoi u bɛ fɛ an k'o ci ɲɔgɔn na yɛrɛ de Ala k'an kisi o ma Ala k'an kisi Ala k'an kisi jamana min tacogo ye jamana minnu tacogo ye nin ye ko an ka taa kɔngɔ fɔ arme militaire la ka na e bɔn mun ko layi cɛ min fira a fɔ ko Sadio de Seko ka sabali koyi ambition b'u la sa ambition b'u la u ka sabali Sadio de Seko ka sabali koyi le Sadio de Seko a ye sabali koyi an ka jɔ fɔlɔ ko ka ɲɛma jɔ sinon ni ko ma ɲɛma jɔ ne an nana bɔn komi a yɛrɛ natɔ sisan an ka nɛbɔ kuma ninnu dɔ la mɔgɔ kana taa ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na Seko ma baw k'u ni sɛ ni sɛ Bumabel yɛrɛ b'a la ko bon ayiwa Bumabel ko transition ayiwa an ka ko a bɛ nafa dɛmɛbagaw bɛ ka sa cogo min na ko ni dɔ wɛrɛ sara parce que wagati kun kɛra dɛmɛbagaw bɛ ka taa kaso de la cɛ ne ko bɛn ma ko bɛn ko nin ko in ca ko cara sa dɛ kaso la don bɛ ka bɔ a la sisan Bumabel b'a la kɔni dɔ wɛrɛ sara k'ale b'a fɔ k'an ka taa élection na dɛ donc parce que a tun bɛ numéro 1 na wagati min na o tun ye kaso ye sisan kɔni dɛmɛbagaw ko saya Malikɔrɔni non mais Bumabel fɔ nin yɔrɔ la cɛw ko a yɛrɛ ma Jagabɔ ɲinɛ dɛ Bidu Asura ye a ma Jagabɔ terikɛ dɔ i bɛ tila ka wele ayi dɛ mais Jagabɔ kɔni ma so la a ka i kan ka Jaga di mɔgɔ ma i kan k'olu dɔn sa o i terikɛ dɔ ko a bɛ ɲɛ o a bɛ ɲɛ donc an bɛ segin ka na n'an seginna ka na jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in fana a gana kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn min ye an ka CNT conseiller belebele dɔ n'a yɛrɛ tun ye députéw kɛ baara kɛ an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ sabula a ye mun kɛ député la a bɛ san 20 bɔɲɔgɔn bɔ n'o ye Mamadu Awa Gasama Jaabi ye bi kɔni gɛlɛya kɔni bɛ a kan kɛrɛnkɛrɛnya fɛn min ye kɔrɔwɛrɛkaw fɛ yen ka kɛ ni an ye kibaruya min sɔrɔ fɛn min ye Mamadu Awa Gasama k'a kɔni tun taara sangafo la fɛn min ye Sɛgɛla n'o ye Côte d'Ivoire mara ye i b'a ye k'a fɔ o Gasama k'a tun taara sangafo la ye sangafo in kɔni hukumu kɔnɔna la sa fɛn min ye Ivoire finitigilakaw ye olu kɔni nana ka na a minɛ ka taa n'a ye k'a fɔ ko don tɛmɛnen la k'a fɔ k'a ye kuma ta ka ɲɛsin fɛn min ye Kɔrɔwari jamana ma k'a fɔ mun ye lagosi ye ani u b'a fɔ n yɛrɛ déstabilisation ne ko i t'a kɔrɔ fɔ an ye bi da mun de don dɛ o b'a la de c'est comme n'a fɔ mɔgɔ min ye waleya ta ka ɲɛsin jamana ma min b'a to jamana fanga bɛ se ka firi min bɛ se ka na ni jamana firili ye donc o de wele ko déstabilisation o de don o b'a la de u ko a y'u ka institution k'a ye lagosi ta ka ɲɛsin u ma ka bisi basa don u ka ko la Mamadu Awa Gasama Jaabi bon an bɛ ala deli ala ka jisuma ka nin ko in fura ye bon tiɲɛ yɛrɛ la ko min bɛ adamaden sɔrɔ a b'i sɔrɔ oui ce qui doit arriver arrivera les soucis n'arrangent rien bon Mamadu Awa Gasama tiɲɛ yɛrɛ la a fɛnɛ sɛgɛnna dɔɔnin ka sababu kɛ i b'a dɔn ani yɛlɛmani kɔnɔ min kɔni n'a bɛ waso n'o ye hali kunun tɛmɛna yɔrɔ dɔ la a ka dugukolo dɔ bɛ yen plaki min b'o dugukolo kan a bɛ ka a yɛrɛ danbe ka taa yɛlɛmani wasadenya de ma député a yɛlɛmani mɔgɔ don min ni cɛsiri b'a la politiki ko sira fɛ bon nin kɔsannin na i b'a dɔn a ye laseliw dɔw kɔni kɛ walima a ye kow dɔw kɛ ka fara ni gɛlɛya min tun bɛ ɲɔgɔn kan yɛlɛmani o kɔfɛ a donna CNT la donc i bɛ se ka jigiya k'a fɔ ko caman b'a nɔfɛ quoi bon kana se fo kɔsannin na a ye kuma dɔw fɔ ka ɲɛsin mɔgɔ dɔw ma ka kuma dɔw fɔ ka na ɲɛsin Fɔ Alasani ma o bɛɛ ko bɛ yen ka na fara an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya yɛrɛ bɛ mɔgɔw kan parce que an bɛɛ y'a vécu hein gɛlɛya bɛ k'i kan i yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲininka finalement jamana in bɛ ka taa cogo di parce que transition dɛmɛ
Mali kɔnɔ yan cɛ ko b'a la dɛ ne kɔni ma ko in bɔrɔ dɔn n tɛ nɛgɛ dɛ ayi j'étais pas là en connaissance de cause traverser des déserts min don on l'a pratiqué c'est compliqué sans mentir n kɔni t'a dɔn fɛn fɛn don e ko kama ne ko n ka politique lajɛ quoi politique jumɛn de bien à l'interne voilà parce que c'est très important comme mɔgɔ tɛ ka mɔgɔ lamɛn k'o tɛ se ka ɲɛfɔ bilen ko hakilina falen tɛ yen bilen bon ce qui est sûr quand même c'est que an bɛ yɔrɔ min na ko bi parce que a filɛ min kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la fo n'a y'a jigi kɛ avocat kologirinw ye bon avocat parce que hali maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire hali maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire ni maliyɛnw don olu jɔyɔrɔ kɛra mun ye parce que o jɔyɔrɔ min b'olu la bi Côte d'Ivoire o ye jumɛn ye quoi parce que c'est pourquoi ne b'a fɔ jamana kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen nɔ force dɔw bɛ yen nɔ an kana force faga quoi an kana force faga an ka force la ɲɛnɛmaya quoi bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don bon maintenant a ka kan in bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ est-ce que a ka kan in kan ka bila diplomatie minɛn de kɔnɔ wa est-ce que a ka kan in kan ka bila maliyɛn de la diaspora a ka minɛn de kɔnɔ wa